Le grand dialogue. Sigika Foba. Le grand dialogue de l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri Halud Maundi. Chenni Beri Sigika Foba. Le grand dialogue. Lameni jɛkulu aw ni ɲantuma min ye Sigika Foba ale hukumu kɔnɔna la nagakɔrɔ kalata yala kalata nafama ale bɛ kɛ kun jɔn na malidenw sɔnni u bɛna wele u ka taga kalata walasa ka mɛriw sugandi kominiw kɔnɔna la ni o fɛnɛ kɛra ka fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka fɔ min ye kalata bulonba kɔnɔ sigi kalata o fɛnɛ o bɛ dulon o la yala mun de kama mɔgɔ kan ka kalata nafama ka ale kɛ yala fasoden ale jɔyɔrɔ ye mun ye min ye kala wasadenw olu tali ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ ka kala tali ye sa aw jɔyɔrɔ jɔn bɛ a ka magoɲɛfɛnw sɔrɔli la sigida yɛrɛ kɔnɔna la walasa ka nin bɛɛ lajɛlen walawala an ye wele bila Adam Diko ma ale ye AGCAD ale ye o jɔyɔrɔ fɔba ye Abibatu Naɲuman Traoré ale ye conseiller municipal ye min ye commune 3 o mairie kɔnɔna la Kunbaba ɲɛma do min ye association démocratie 1 o kɔnɔna la k'a fɔ min ye Musa Sira Sisogo ale bɛ parti PACP o jɔyɔrɔ fa ka d'a kan a ye i kana bɔ kalata min ye o hukumu kɔnɔna la ne yɛrɛ tɔgɔ ye Aliyu Sidibe walasa ka nin sigi k'a fɔba k'ale kɛnɛ ɲɛnamaya an ni programme d'engagement civique o tɛgɛ dilen ɲɔgɔn ma USAID ale kɔnɔna la. Le grand dialogue. Abibatu Naɲuman Traoré yala kalata nafama ni o fɔra e bɛ se ka kɔrɔ jɔn sɔrɔ o la. Ayiwa n bɛ lamɛnlijɛkulu bɛɛ fo fɔlɔ aw bɛɛ ni ɲankuma kun min na aw bɛ ka aw ka anw lamɛn ayiwa n bɛ plateau kan mɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen fo nin question in na sisan monsieur Sidibe ne bɛ se ka min fɔ o la kalata nafama o ye ka mɔgɔ suganti mɔgɔ min bɛ se ka i ka haju sigida kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ se k'i ka kalata ne kala taara sisan mɔgɔ minnu bɛ taa u kan ka jɔyɔrɔ min fa poste ninnu na walasa u ka se ka lawasa lasi i ma ne hakili la kalata nafama an bɛ se ka a fɔ ka se o yɔrɔ la. Musa Sira Sisogo kalata nafama o ye kala jumɛn ye. Merci n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ studio Tamani maa bɛɛ lajɛlen fɔ an nana bi sɔgɔmada in na ka na nin jɛmukan in ka na dɔ fɔ an balima musoman ni balima cɛman maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka kuma kalata nafa kan donc ne bolo ne hakili la kalata nafama ye fɛn min ye c'est comme jamanadenw ka jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ min décentralisation yɛrɛ nana sababu min kama ka na k'an ka lajɛ sigida kɔnɔ an ka mɔgɔ ta k'a da an dalen bɛ mɔgɔ min na an bɛ mɔgɔ min dɔn an b'a jigo dɔn an b'a comportement dɔn k'a fɔ n'an y'a ta a bɛ se ka kɛ sababu ye sigida mɔgɔw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw ma ka hɛrɛ sama ka na n'a ye k'a sigi jamana kunna donc an kan k'o ta o de kama mais an man kan ka ta fɛn wɛrɛ kama donc kalata nafa ye min ye c'est pour que ka mɔgɔ ɲuman ta min jamana kanu bɛ mɔgɔ min na ka ta ka sigi jamana kunna pour que jamanasenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la. Mais daluya jɔn b'i bolo ka se k'a dɔn k'a fɔ n ye kala min ta ale ye kalata nafama ye. Daluya min bɛ ne bolo ni daluya min bɛ ne bolo ne kan ka an kan ka sensibilisation de kɛ parce que an bɛ jamana min fana kɔnɔna la n'an y'a jateminɛ minnu bɛ kalata kɛ a caman bɛ yen u t'a dɔn u kan ka kalata mɔgɔ min donc anw minnu ye politique mɔgɔw ye anw de kan ka bɔ parce que an kan ka wuli ka se u ma u ka sigida la ka ɲɛf'u ye ka ɲɛ yanni kalataw ka se parce que o défaut b'an yɛrɛ la an tɛ wuli fo ni votew sera mais yanni vote ka se an kan ka jateminɛ ka se sigida mɔgɔw ma jamanadenw ma ka ɲɛf'u ye ni an kan ka vote kɛ nin mɔgɔ kɛnɛ an kan ka nin mɔgɔ hakɛya de ta donc vote kan ka kɛ nin cogoya de la pour que ka mɔgɔ ta mɔgɔ min n'a ka sɔrɔ n'a taara ka sigi jamana kunna a bɛ se ka ko kɛ donc i b'o ta cogo di wari kan tɛ foyi kan tɛ mais faso kanu b'a la hali ni fɛn t'a kun an b'a dɔn k'a fɔ n'an y'a ta ka sigi an kunna a bɛ se ka ko ɲɛ jamanadenw ma o de ye vote kalata nafa ye jamanadenw ma. Voilà. Kunbaba yala kalata nafama ni tubabukan na dɔw b'a fɔ vote utile walima vote responsable yala e bɛ se ka ɲɛfɔ cogo jumɛn yɛrɛ sɔrɔ o la. Sidibe nin diyara n ye yanni ka kuma jaabi n bɛ foli lase an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli lase aw ka partenaire ma
parce que ni débat ni kunnafoni suguya a nafa tɛ fɔ ka ban sisan i ka ɲininkali la i yɛrɛ n'i y'a jateminɛ i kelen k'a fɔ bamanankan na ani kelen k'a fɔ tubabukan na danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ kalata nafama i tilala k'a fɔ vote utile ani vote responsable vote bɛ se ka kɛ utile ye ka sɔrɔ a ma kɛ responsable ye ne bolo kalata tɛ yen ko nafa tɛ min na mais ɲininkali peut-être ye a nafa bɛ se jɔnni de ma barisa hali n'i t'a kalata dɔ ye k'a da daluya dɔ kan k'a y'i jagoya i ka taa ta ou bien a y'i nɛgɛn i ka taa ta ou bien i ye maa wɛrɛ de lamɛn i ka danaya bɛ min kan ka taa maa dɔ suganti i ka da la k'a fɔ ni sugantili ka di o tigi ye a nafa bɛ se o tigi ma n'o ye politikimɔgɔ ye donc kalata nafantan tɛ yen sisan i bɛ kalata a nafa ka se politikimɔgɔ ma a nafa ka se e ma ni fila bɛɛ ka di mais min ka di kosɛbɛ o y'a nafa ka se jamana ma ye jamanaden fanba donc k'a fɔ sisan ko politikimɔgɔ bɔra a y'a ka programme yɛrɛ la n bɛna nin k'i ye n bɛna nin k'i ye n bɛna nin k'i ye n'i m'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn k'a fɔ ale bɛna min kɛ e ye est-ce que o ka ɲi ma bi ou bien a ka ɲi ma sini ou bien a ka ɲi ma badabada f'i k'o de dɔn ani n bɛna kɛ ani n bɛ se k'a kɛ a n'a bɛna kɛ nin saba si tɛ kelen ye an b'a dɔn k'a fɔ n'an ye farafinna yɛrɛ lajɛ a fɔra an ɲɛna k'an ka farafinna jamanatigi dɔ yɛrɛ delila k'a fɔ ko les promesses de campagne électorale n'engagent que ceux qui croient ko i bɛ min fɔ campagne kuma ko maa min bɛ dɔw la ko y'o de kungo ye barisa an ka politiki caman kɛra o de ye donc ne bolo an bɛ min ɲini kalata nafama mais kalata barikama kalata min bɛ hinɛ kalata min bɛ makari nafa bɛ o de la k'a fɔ n kelen ka nafa a bɛ bin ye a t'a dugusajɛ ɲɛ e politikimɔgɔ o e kalatala o parce que an bɛ min fɔ dɔ bɛ politikimɔgɔw la tiɲɛ nka belebele bɛ anw yɛrɛ fana na barisa kuma caman an bɛ fɛn dɔ fɛ an b'a bɔ an da kɔnɔ mais an ka wale n'o tɛ taa ɲɔgɔn ɲɛ sira la an caman b'a fɔ politikimɔgɔw y'an tɔɔrɔ u y'a dɔn ta u y'a bɔ ta nka n'u nana kuma o kuma k'u bɛ ka kuma ɲɛfɔ e b'a fɔ a ne tɛ ala jumɛn ye a ne den bɛ yan dɛ a ma se ka baara sɔrɔ nin y'a san 5 ye dɛ a ne yɛrɛ de kɔni bɛ place min na nin ye ni sera k'an cɛ kɛ ambassadeur ye ou bien ka ne yɛrɛ kɛ tan n fana bɛ jama bɔ i ye a donc a kɛra sanni feere ye kɛ nin bɛ nafa bɛ nin bɛɛ la o mais tɔw ka nafa ye jumɛn ye barisa ni jama fanba ka nafa tɛ min na ka mɛn an ka da la o b'a dɔn ɲɛ o to dugusajɛ ɲɛ mais e yɛrɛ ka jate la daluya jɔn bɛ yen nɔ kalatala yɛrɛ bolo a bɛ se ka dɛngɛnɛya min na k'a fɔ ni nin daluya o b'a to ne k'a dɔn n ye kalata nafama kɛ min nafa bɛ se jamana yɛrɛ ma daluya caman bɛ yen mais an bɛ se k'a fɔ ko bi an bɛ jamana min kɔnɔ a daluya caman tɛ se ka lasɔrɔ jamanaden fanba fɛ an b'a ta par exemple n'i ye daluya dɔ ye o ka maaw kunnafoni u k'a dɔn sidibe ye an bɛ jamana min kɔnɔ bi an garisigɛ kɛra n'i ye an ta 100 sara la 66 66% o de t'a tɔgɔ n'a jamu sɛbɛnnen dɔn ban mondial ka sɛgɛsɛgɛli la ma 2016 u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mali bɛ 34% de taux de littératie tubabukan fɔ dɔrɔn tɛ dɛ hali baliku kalan donc 100 sara la maa 34 o de b'a tɔgɔ n'a jamu sɛbɛnnen dɔn anw bɛ fɛn o fɛn fɔ kalata la a bɛɛ bɛ gafew de kɔnɔ walikan na hali minnu b'u démerdé k'a yɛlɛma k'a sɛbɛn kan wɛrɛ la ne kɔni tɛ se ka filakan kalan tɛ se ka bamanankan kalan n bɛ se k'a fɔ an mɔgɔ joli bɛ yen bi k'an n'an ka kan yɛlɛmana k'an bɛ se k'a kalan donc daluya tɛ ban mais malheureusement an bɛ jamana min kɔnɔ bi f'an k'a dɔn maloya ko tɛ fosi tɛ f'an k'a sɔn an ka gɛlɛyaw de ma an ka hakili jagabɔ parce que mali n'i ye mali lajɛ depuis kuma bɛɛ anw de bɛ se démerder la ni bɛɛ ye i mana an ka siya dɔw yɛrɛ lajɛ u bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ ka sɔrɔ u tɛ fosi dɔn a la u dun bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u bɛ ɲɛ sɔrɔ mali kɔnɔ mais f'an ka maloya de bɔ an kun na k'a dɔn ni y'an taabolo ye o tuma an bɛna mun de kɛ yan'an ka émission daminɛ n kun bɛ ka code électoral kura lajɛ n ye yɛlɛma dɔw lajɛ mais n tilala kan n ko i jɔ dɛ an yɛrɛ tɛ da tɛ se nin kuma ma o campagne électorale yɛrɛ ye tile 21 de ye 1 242 000 km², 18 millions d'habitants cɛncɛn fanga bɛ yen kɔrɔn bɛ yen tilebi bɛ yen kɛɲɛka bɛ yen bayanfan bɛ yen jamana fɛnsɛnlen don fan bɛɛ gɛlɛya b'an kan kɔngɔ b'an kan kɛlɛ b'an kan bibi in na tile 21 candidat 30 élection laban na candidat kun ka ca ni 26 ye o tile 21 o ko hali ni jamanaden bɛɛ b'a fɛ ka candidat bɛ ye ka kumakan mɛn min b'a kan n'a kunkolo da la a da n'a ka bɛ fɔ cogo jumɛn
a kan da la a ka programme min bɛ yen nɔ ne b'a fɛ ka bɛɛ yɛrɛ lamɛn kelen kelen walasa i ka taa kalata nafama ta kalata ta i seko ni dɔnko ni i faamuyalen na i tɛ se tile 21 kandida 30 o bɛ ɲɛnabɔ wa. ok o ye jamana ɲɛmaasi kalata ale ye an ka hamina bɛ tali kɛ min na o ye nagakɔrɔ kalataw ye ni waati yɛrɛ kɔnɔna la i ni ce i ka kuma o kɔnɔna la yala bɛɛ kelen ye dɛ référendum yɛrɛ ye tile 16 jours tile 16 ye tabarikala Abibatu na ɲuman Tarawele yala daliyaw b'e bolo ka fara fɔlen ninnu kan minnu b'a to i k'a dɔn k'a fɔ ko i ye kala min ta kalata nafama don wa. Bon sisan ne bɛ se ka min fɔ ka fara o kan k'a dɔn yanni kalata wagati yɛrɛ cɛ k'a fɔ ko ni ye nin kalata nin ye kalata nafama ye daluya dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka dɔn olu ye min ye sisan par exemple mɔgɔ minnu bɛ na ka n'u kanbɔ jɔyɔrɔ ninnu nɔfɛ mɔgɔ kuraw tɛ o i b'a sɔrɔ mɔgɔw de don parce que normalement hali code électoral ye min fɔ durée minimum dɔ bɛ yen i kan k'o kɛ sigida kɔnɔna na walasa i ka se k'i kanbɔ yɛrɛ kalafili la donc o hokumu kɔnɔna na a man ka kɛ texte y'a jira k'a fɔ ko dunan yɛrɛ man ka ta donc a kan ka kɛ mɔgɔ ye dugulen mɔgɔ min dɔnnen don sisan e bɛ mɔgɔ min dɔn e b'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye kuma min fɔ kuma c'est vrai a bɛ kuma cɛɲi fɔ mais waleya yɛrɛ la tiɲɛ t'a la sini ma sinikɛnɛ ma o suguya tɛ ou bien i b'a dɔn k'a fɔ vraiment nin ye mɔgɔ ladiri ye n'a ye min fɔ a b'a kɛ sisan n balimamuso kunbaba ye kuma caman fɔ sisan i mana mɔgɔ choisi kun sugu bɛɛ bɛ yen o soit i b'a kɛ ko i balima don ou bien i b'a kɛ k'a ye kuma min fɔ don min i sɔnn'o ma ou bien parce que a bɛna nafa dɔ ɲɛ i ye a bɛna nomination dɔ k'i ye ou bien ka ko dɔ kɛ n'i y'a kɛ o nata kama i yɛrɛ i bɛ sigi ni jumɛn ye n'i ye min dan bi sini i b'o den de bɔ donc ne nka tuma bɛɛ laɲini bɛɛ tɛ sabati dɛ awɔ sisan maintenant ni e y'i tugu k'a dɔn k'a fɔ ne y'a ɲini ne kelen de ka nafa kama e tɛ se k'i sigi k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma kalata kɔfɛ ko o tigi bɛna jamana ou bien sigida yɛrɛ yiriwa mais n'i y'a dɔn i bɛ se k'a dɔn fɛnɛ en amont k'a fɔ vraiment nin tigi in walayi depuis n k'a dɔn mɔgɔ ɲɛnɛma don sigida fɛn o fɛn a wililen don a cɛsirilen don a bɛ jeunes dɛmɛ a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw dɛmɛ a bɛ sigida mɔgɔ sugu bɛɛ dɛmɛ walasa an bɛɛ ka ɲɛnɛmaya an bɛɛ ka yiriwa bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ne e y'o tigi dɔn i bɛ voter o ye o ni voter o ye a kɛra cogo o cogo o nafa dɔ bɛ s'i ma n'a ma s'i ma directement a bɛ s'i balima ma ou bien a bɛ s'i teri ma a bɛ s'i ka sigida mɔgɔ ma min bɛ se k'e lafiya donc o de la n bɛ se k'a fɔ yanni kalata don cɛ i bɛ se ka critère ninnu olu dɔnnen don parce que mɔgɔ kuraw tɛ maintenant min ye ni i votera mɔgɔ kura fɛnɛ ye sisan olu fɛnɛ tɛ se ka dɔn fo ne a tigi ye waleya min kɛ wagati min na o de la i bɛ se ka impact ni fɛn ye mais a kɔni ɲuman ye min ye ka voter mɔgɔ ye i yɛrɛ b'a dɔn sigida kanu bɛ min na sigida kanu bɛ min na mais e ka jate la mun de kama fasoden kan ka kalata nafama yɛrɛ kɛ min kama fasoden kan ka kalata nafama kɛ o ye walasa fasoden sini ma sinikɛnɛ ma fasoden kana sigi a ka so kɔnɔ k'a yɛrɛ ɲininka n bɛna sini kɛ cogo di ou bien vraiment bi kɔni bi gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ parce que fasoden ma a ka sini n'a ka sinikɛnɛ planifier ka ɲɛ mun kosɔn puisque ne a ye cɛbɔ ninnu ta sisan olu de bɛ taga sigi awɔ bɔ cɛbɔ comme a bɛ fɔ ten de façon globale cɛ ni musow de don ensemble bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ne yɛrɛ y'a dɔ ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la voilà donc n'o kɛra sisan o mana kɛ sisan conseil niveau la ne an y'a ta mairie kunda sisan conseil niveau la décision fɛn fɛn n'o bɛ sigida concerné aw de b'a décider aw bɛ trancher a kan n'a ye min fɔ fɛnɛ a bɛ tɛmɛ o sira de fɛ aw ni dugutigiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni sedekiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni musow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni denmisɛnninw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw n'u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a décision fɛ n'i ma fɛn décision bɛɛ bɛ ta yen nɔ hali k'a fɔ ko partenaires bɛ na ka na k'u b'a ka sigida développer a kɛra jiko sira ye o a kɛra kuranko sira ye o a kɛra sɛnɛko sira ye o a kɛra sira o sira ɲɛnɛmaya sira ou bien kɛnɛya sira a ka ca ala fɛ
o sigida ninnu mɔgɔ ninnu de bɛna o décision ni fɛnw ta aw ye donc ne e ma o woloma sisan ka mɔgɔ ɲɛnɛma ta min bɛ se ka taga e ka cause défend min bɛ se ka miiri k'a fɔ ko an ka sigida in na ni karimasinalakaw bɛ yen nɔ ni mɔgɔ suguyaw bɛ yen nɔ jeune dɔw bɛ yen nɔ olu mago bɛ nin na olu mago bɛ nin na musokɔrɔba dɔw bɛ yen cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen ninnu bɛ ta segmentation suguya de don mun bɛ se ka taga aw jigiya fa ka aw ka kuma fɔ ni aw m'o kɛ o n'a décision fɛn fɛn tara ten est ce que o bɛ e nafa a ka gɛlɛn donc o de kama a bɛ fɔ a ɲuman ye min ye min nafa yɛrɛ bɛ se sigida bɛɛ ma a kɛra cogo o cogo e b'i ta sɔrɔ kɔnɔna na mais n'i y'a ɲini i kelen ni e m'a sɔrɔ n'i fɛ mɔgɔ m'a sɔrɔ o fɛnɛ o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ siga t'o la donc o de la siɲɛ caman na mɔgɔw tigɛ bɛ k'u da kɔrɔ an bɛ kule an b'a kɛ tan mais a bɛɛ bɔra anw yɛrɛ de la parce que décision initiale bɔra anw de la puisque anw de bɛ don gundo soni kɔnɔ k'an ka wasaden choisir ou bien k'an ka cɛbɔ choisir. Vous écoutez Studio Tamani, votre avis nous intéresse. Écrivez vos commentaires et suggestions sur la page Facebook et dialoguez avec nous. Studio Tamani, c'est aussi les réseaux sociaux. ka segi kana kumaso kɔnɔna la yan nɔ k'a yira aw la ko babu bɛ fɛn min kan sa o de ye nagakɔrɔ kalataw yala mun de kama kalata nafama ale kan ka kɛ walasa ka o fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ musa sira sisoko k'a fɔ ani ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye politikitɔ min bɛ wele ko PACP ale ye o mɔgɔ ye wa tun y'i kan nabɔ min ye bulonba kɔnɔsigi kalata tɛmɛnen o hokumu kɔnɔna la kunbaba ale ye ɲɛmaa ye association démocratie kelen o hokumu kɔnɔna la min ye abibatu naɲuman tarawele ale ye conseillère municipal ye commune 3 o kɔnɔna la an b'a yira lamɛnijɛkulu la k'a fɔ adam diko k'a fɔ ale ye AJCAD o ɲɛmɔgɔ don k'a fɔ ale kɔni nalen filɛ nin ye kumaso kɔnɔ nin waati kɔnɔna la o tuma na musa sira sisogo mun de kama fasoden kan ka kalata nafama kɛ. D'accord, merci. Et fasoden kan ka kalata nafama kɛ parce que ne yɛrɛ tun bɔra la communauté la ne bɔra candidature la c'est candidat la PACP tɔgɔ la législatif la 2013 Keɲeba cercle kɔnɔna la ne yɛrɛ ka dugu tɔgɔ ye Kasama ye munna n dimina ka bɔ pourquoi fasoden kan k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye démocratie y'a yira démocratie nana mun kama ka tila ka décentralisation kɔrɔ ye jumɛn ye ko ka fanga ta k'a gɛrɛ jamanadenw la o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ k'a lajɛ sigida la u bɛ mɔgɔw min dɔn u ni mɔgɔw min bɛ ɲɔgɔn kan u dalen bɛ mɔgɔw min na u k'o ta k'a k'u ka sigiden ye pour que walasa a bɛ se ka t'u ka mako ɲɛnabɔ cogo min donc n'o bɛ taa fana faso gouvernement y'a yira k'a fɔ o tɛ kɛ cogo la f'an ka gafe dɔw labɛn donc n'i bɛ kɛ sigida i b'a fɛ ka kɛ cɛbɔn ye sigida kɔnɔ hakɛya dɔ bɛ yen kalo 6 f'i k'o kɛ sigida la i bɛ sigilen ye pour que ka se ka i kana bɔ ka kɛ cɛbɔn ye o sigida kɔnɔ o bɛ kɛ mun na c'est pour que ka yira olu ni min bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka se k'a dɔn mɔgɔ suguya min dɔn o kɔrɔ de k'a fɔ dunan tɛ se ka na k'i bɛ parasiter ka n'a bila mɔgɔw kan k'i kana bɔ k'i kɛ cɛbɔn ye hali n'a sɔrɔ wari b'i kun moyen b'i ye non jamanadenw o b'a sɔrɔ u b'i dɔn parce que fɛn dɔ de gɛlɛya dɔ b'an kan f'an k'o de jateminɛ il faut que an ka segin kɔfɛ ka segin kɔfɛ mun na an ka segin an ka danbew ma ne tɛ sɔn 2013 la ne banna ka fara dɔw kan parce que mun na n y'u lajɛ n y'u baara cogo lajɛ n ma sɔn ka fara u kan n ye denmisɛnnin ye mais u tun moyen b'u ye u ko n ma ko n'a kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ se ka campagne financer ne ko ne ka objectif t'o ye. Sisogo ma i ka kuma latigɛ mais e yɛrɛ ka jate la min ye kalata nafaman ye yala a bɛ se ka nafa jɔ na se sigida kɔnɔna la mɔgɔw bɛ mago ɲɛ yɔrɔ minnu na ka se ka olu lasɔrɔ a nafa ye mun ye o la. A nafa ye min ye o la n y'a fɔ n bɛra n ka kuma la sisan no pour que o ka se ka kɛ bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ kalata nafama k'a sɔrɔ fa jamanadenw yɛrɛ de fana ka lajɛ parce que dɔ b'an yɛrɛ la parce que politique mɔgɔw fana bɛ mun lajɛ u bɛ kɔlɔsili de kɛ n'u ye cogo min comme o y'a fɔ bamanankan na ko ni garange ye cogo min k'a b'i ka golo tigɛ o cogo la u mana jamanadenw jateminɛ k'a fɔ ninnu wariko de ka di ninnu ye u bɛ wari d'an ma pour que an ka sigi n'u ye wari d'an ma n'u sigira dɔrɔn u mako t'a bɛna se wariko ma voilà donc ça veut dire que kalata nafama ye jumɛn ye pour que a ka se ka jamanadenw ma n'an b'a fɛ o ka bɛn f'an yɛrɛ k'a lajɛ an ka mɔgɔ ɲɛnama ta jamana kanu bɛ mɔgɔ min na
pour que kalata nafa ka se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. I ni ce. Adam Diko nin waati la an ko k'a fɔ i ni ɲantuma min ye sikafɔba ale yɛrɛ kɛnɛ kan an da bɛ fɛn min na o de ye kalata nafama ye yala kalata nafama e yɛrɛ ka jate la mɔgɔw magona fɛn minnu bɛ sigida kɔnɔna la i n'a fɔ kɛnɛya ale taabolo i n'a fɔ kalan ale taabolo o ni balo sɔrɔ sira ninnu olu taabolo la yala kalata nafama k'a fɔ a nafa jɔn bɛ se olu sɔrɔli la sigida la. I ni ce i ka ɲininkali la kalata nafama o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida la parce que n'i ye ko kalata nafama o de ye mɔgɔw yan'u ka kalata mɔgɔ dɔ ye i b'a sɔrɔ u y'a jate minɛ k'a fɔ n'a tigi ko n'a sigira a bɛ baara min ni baara min kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali la mɔgɔ minnu ye candidat ye a caman bɛ projet de société dilan o projet de société in de kɔnɔna na u b'a fɔ n'u sigira u ka priorité ye nin axe ni nin axe ye n'u sigira u bɛ nin ni nin de kɛ mais malheureusement an fɛ yan nɔ an tɛ nafaba don o projet de société la an tɛ o projet de société ninnu kala kalata nafama dun ye min ye i b'a sɔrɔ e bɛna taa kalata mɔgɔ min ye i y'a tigi ka projet de société kalan i b'a dɔn a tigi bɛna n'a sigira a bɛna baara min ni baara min kɛ mais an t'o kɛ donc komi dɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ préférer k'a fɔ an bɛ wari minɛ ka voter ou bien an bɛ thé ni fini minɛ ka voter n'i y'o minɛ ka voter o tɛ kalata nafama ye parce que n'o tigi sigira i ma voter ale ye dɛ a y'i kan san de a y'i san de donc du coup a y'i san ni fɛn min ye n'a sigira a b'o o fɛn in de récupérer e droit tɛ e bolo k'a fɔ k'i bɛna a interpeller parce que yan'a ka sigi a y'a fɔ k'a bɛ fɛn mun ni fɛn mun kɛ e m'o ɲɛɲini yɛrɛ donc du coup n'a sigira min y'a diya a b'o de kɛ an y'a ye Mali la k'a fɔ dɔw tun ye candidat ye projet de société yɛrɛ tun t'olu bolo olu yɛrɛ m'a fɔ ko n'u sigira u bɛ fɛn mun ni fɛn min kɛ o yɛrɛ tun t'olu bolo mais an ye jama votera o mɔgɔ ninnu ye donc n'o mɔgɔ sigira bɛɛ bɛ tila ka kule k'a fɔ kalanko tɛ ka taa ɲɛ kɛnɛya tɛ ka taa ɲɛ nin tɛ ka taa ɲɛ alors que yan'a tigi ka sigi a m'a fɔ aw ɲɛna ko n'a sigira k'a bɛ kalanko taa ɲɛ ou bien k'a bɛ éducation taa ɲɛ donc kalata nafama vraiment ne kɔni bolo bi bi in na an kan ka taa o de fan fɛ citoyenw k'a dɔn k'a fɔ yan'an ka kalata mɔgɔ ye an k'a jate minɛ a tigi n'a sigira a bɛna mun ne kɛ an kana voter mɔgɔ ye parce que a kunkolo ka d'an ye mais an ka voter mɔgɔ ye parce que a ko k'a bɛna fɛn min kɛ o bɛ an ka sigida yiriwa ou bien o bɛ an ka jamana yiriwa comme ça ni votera a tigi ye o base kan n'a sigira n'a m'o kɛ droit b'i bolo légitimité b'i bolo k'a tigi interpeller karisa e de y'a fɔ i ka programme kɔnɔ ko n'i sigira i bɛ nin kɛ bi bi in na i bɛ nin mandat hakɛya la i ma foyi kɛ yala mun de kɛra o droit b'an bolo mais ni e ma mɔgɔ min yɛrɛ ka projet de société kala e bɛ se k'o tigi interpeller sur quelle base o base tɛ yen nɔ donc bi ne bolo kalata nafama kɔni o de ye ka kalata mɔgɔ ye en fonction a ko k'a bɛna min kɛ et non pas en fonction de sa tête. ok Kunbaba yala an magonafɛnw bɛ sigida la k'a fɔ kɛnɛyako b'o la kalanko b'o la an yɛrɛ b'an dayirimɛ sɔrɔ cogo di baloko b'o la yala o fɛn ninnu sɔrɔli an nagakɔrɔla la kalata nafama jɔyɔrɔ jɔn bɛ o lasɔrɔli la yala u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Sidibe a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la kosɛbɛ a bɛɛ ye kalata nafama de ye parce que an ko k'an bɛ min fɛ bi o ye démocratie bɛ jamanadenw dɔw suganti komi an ka cidenw minnu bɛ taa an dungana baara u bɛ taa kɛ an ye donc ne b'a dɔn k'a fɔ ko ci gɛlɛn b'i bolo comme bi Mali bɛ lahɔrɔma min kɔnɔna na kalanko ci gɛlɛn o b'an kan baloko ɲuman ci gɛlɛn o b'an kan kɛnɛyako ɲuman o ci gɛlɛn o b'an kan bɛnbaliya an ka se ka bɛn o ci gɛlɛn b'an kan jamana lakana ni ci gɛlɛn bɛ an kan donc an bɛ maa bila exécutif la ou législatif la hali minnu bɛna don administration kɔnɔ exécutif de b'u kɔ a kɛcogoya dɔ la donc c'est important an k'a dɔn k'a fɔ kalata jɔyɔrɔba de bɛ jamana jɔ la jamana bɛ jɔ ni an ye lasigiden minnu bila an ka ciden minnu bila ne bolo i ka ci ye ci gɛlɛn ye hali n'i bɛna sisan dɔw bila ka taa i ka fini di gosiliyɔrɔ la i b'a bila jakarta sanfɛ ko i tɛ t'i jɔ mɔgɔ ma min tɛ se moto la k'a bila ka taa a ka t'i ka fini nɔfɛ dɛ donc tu es obligé ni ci gɛlɛn b'i bolo o tuma kɛlɛbɔ cɛ ou bien kɛlɛbɔ muso min bɛ se o yɔrɔ la i b'a ɲini k'o de dɔn i b'a ɲini k'o de bila a ka t'o ci gɛlɛn ɲɛnabɔ e b'a dɔn k'a fɔ maa min tɛ fosi dɔn jamana lakana na a t'a dɔn seulement kumakan ɲuman b'a da kɔnɔ ou bien nafolo bɛ a kun ou bien aw bɛ bɔ dugu kelen na a yɛrɛ tɛ se k'a kɛ cogoya si la e b'a dɔn k'a tɛ se ka kɛ nka maa sɛbɛ don ne y'o kala to ye ka t'o bila o k'a fɛ yen k'a bɛna taa jamana lakana i b'a dɔn a tɛ se a ŋaniya b'a kɔnɔ cogo a tɛ se donc o de y'a to kalata an k'a ɲini ka mɔgɔw dɔn o ye kelen ye an ka mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ o de y'a to n bɛ k'a fɔ
mais temps yɛrɛ min bɛ di an ma jamana kɔnɔ an k'a ɲini k'aw mɔgɔw dɔn ne bolo tɛ bɔli kɛ. ok mais Maïga kuma mais a bɛɛ yelen don Sidibe. yala gɛlɛya parce que i da bɛ se la gɛlɛya dɔw ma yala gɛlɛya jɔnw bɛ kalata nafama yɛrɛ kɛlɛ la an ka jamana kɔnɔ bi in na. bon an y'o de fɔ ne bɛna taa ni kalata nafama min ye fɔlɔ Sidibe ye ne ka kalata nafama ye min ye n bɛ mɔgɔ suganti n tɛ mɔgɔ suganti n bɛ kalata n yɛrɛ ye parce que f'an k'o de fana dɔn an ɲa ye baara kɛ kosɛbɛ démocratie 101 kɔnɔna na ka baara kɛ kosɛbɛ SOS démocratie kɔnɔna na an ye min ye bɛɛ b'a fɛ ka kala ta mɔgɔ b'a fɔ an ye de n tigɛlen don u bɛɛ la n tɛ taa kala si ta barisa a bɛɛ ye kelen ye mais i b'a f'u ɲɛna sabanan bɛ yen ko in ba sabanan bɛ yen ko in fa k'i bɛ se ka kala ta i yɛrɛ ye o ye vote blanc ye o. ayi cɛ yɛrɛ bɔ kɔni o ɲɔgɔn cɛ bɔ tɛ. i b'o kɛ o i sɔn ja kojugu parce que i ma bɔ ka kala ta i ka da la hali ni maa 2 de bɔra olu bɛ mɔgɔ minnu fɛ o de bɛ sigi dɛ donc ni bɔra k'i ban ka kala ta i m'a kɛ maa wɛrɛ la i y'a k'i yɛrɛ de la barisa an bɛɛ bɛnna kan k'an bɛ nin jɛmu fanga in de fɛ o tuma jɛmu fanga bɛ kɛnɛya ni jamanaden bɛɛ de ka dɛmɛ ye don ne bolo kalata utile ye min ye kalata nafama ye min ye kalata barikama ye min ye i bɛ bɔ ka kalata min b'i kan ni i kunkolo ni kan da la i b'o fɔ n'a kɛra i dalen don i yɛrɛ de la ou bien i dalen don i bɛnbakɛ min banna depuis lawale tile la i b'a tɔgɔ sɛbɛn bulletin kan i b'a bila e k'i miiri ni an bɛ min nɔfɛ sa an k'a fɔ Mali la min kan ka kalata bi o 9 millions ye a 9 millions an k'a fɔ 7 millions kan Nina b'a bolo ou bien an t'a dɔn u bɛna kalata sɛbɛn min d'a ma sisan parce que Nina ko gɛlɛyalen don donc n'olu bɔra a million 7 bɛɛ bɔra million 5 y'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ yen u t'a si fɛ mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ na y'a kan ko 50% des bulletins sont nuls parce que blanc bɛ fara nul kan Mali la segin bɛ k'a kan wa segin tɛ k'a kan ko dɔ kɔni bɛ kɛ donc an kana to so kalata baliya de ye kalata nafa tɛ min na ye mais i ka bɔ kɛ kalata i k'a ti yɛrɛ i k'a ta min kɔni b'i kɔnɔ i k'o sɛbɛn i k'o bila. Abibatu an bɛna yɔrɔ la ka d'a kan aw kɔni aw bɛ a ko cɛma yɛrɛ ka ban yala gɛlɛya jɔn bɛ kalata nafama yɛrɛ kɛ la Mali kɔnɔna la. tiɲɛni yɛrɛ la gɛlɛya minnu bɛ kalata nafama la a ka ca dɔɔni sabula ka d'a kan an ye kuma caman fɔ c'est à dire mɔgɔw ka haju mɔgɔw ka kuntilenna suguya ka ca kojugu par exemple gɛlɛya min b'a la i n'a fɔ e b'a dɔn k'a fɔ ko ni e taara sigida baara de ka di e bɛ sigida yiriwa mais e bɛ taa mɔgɔw ma ka taa kuma u fɛ par exemple 2009 ne ye présenté élection municipale la mais ne ma taa mais n'i taara mɔgɔw voir souvent on te demande i bɛ mun d'an ma i bɛ mun k'an ye a wagatinin na étudiante à peine i bɛ tila kalan na wari kɔni t'i bolo k'a fɔ ko i bɛ olu ka ni dingɔfɛn ni ninnu fɛn ka d'u ma. o tuma na wari jɔyɔrɔ bɛ kalata kɔnɔna la wa. parce que a wagati la a bɛ fɔ i bɛ mun d'an ma i bɛ joli d'an ma pour que an ka voter i ye. yala sariya t'o kɔn wa. kɔsa in na sariya ye kuma dɔw fɔ o kan nka sariya bɛ min fɔ ani mɔgɔ minnu bɛ se ka na pour que ka se k'a vérifier k'a fɔ ko nin kɛra ani ka mesure ninnu ta o mécanisme tɛ en place ce n'est pas o mécanisme effectifilen tɛ kosɛbɛ donc sisan ne sigida mɔgɔw oui an dalen don i la dɛ mais an mago goniman dɔ bɛ yen nɔ i b'o de ɲɛnabɔ an ye ou bien ne bɛ nin poste de fɛ ou bien ne partenaire nana i bɛ an ka nin organisation kɛ prioritaire ye ou bien i bɛ nin kɛ tan olu tɛ gɛlɛya ye parce que ne aw ye bɛnkan sigi o kan sisan kala ka ta o kan normalement ne i passera a kan ka tɛmɛ o sira de fɛ dɛ olu ye gɛlɛya dɔ ye o ye gɛlɛya dɔ ye cɛbɔw ma fɔlɔ o ye gɛlɛya dɔ ye cɛbɔw ma mais aussi an b'a jateminɛ fɛnɛ k'a ye k'a fɔ an ka société bɛ cogo min na c'est à dire k'a fɔ ko an ka société protégelen don fo k'a dama tɛmɛ kojugu denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw bɛ denmisɛnninw protéger fo k'a dama tɛmɛ hali n'i y'a jateminɛ n'i taara duw kɔnɔ sisan donc kanabila t'anw fɛ yan nɔ ten i b'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw de bɛ ka du charge ta musokɔrɔbaw de bɛ ka du charge ta halisa jeunes bɛ yen nɔ mais u ka hakilina u si bɛ janfa k'a sɔrɔ hali bi u ma k'a sɔrɔ u ka hakilina ma tilen k'a kɛ sira ye min bɛ se k'a to u yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲɛnabɔ kosɛbɛ ka se niveau dɔ la
donc o ye difficulté belebeleba dɔ ye parce que hali ne taara sisan n balimamuso Adam y'a da don a la kunbaba fɛnɛ y'a fɔ hali n'i taara n'i ka programme de société min yɛrɛ ka ɲi n'a bɛɛ ye wa i ye mɔgɔ ladiri ye n'i sigira i b'a kɛ mais n'i taara ɲɛfɔ mɔgɔ ye min ka kunkolo na min ka hakilina o ma sigi k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment nin bɛ ka nin min fɔ tiɲɛni yɛrɛ la nin ka ɲi hɛ nin nafa bɛ se ka se ne ma an ka éducation a carilen don cogo sugunin dɔ la donc a qualité tɛ an permet cogo sugu dɔ la ka nin analyse ninnu kɛ de façon structurée donc an bɛ se k'a fɔ ko gap dɔ bɛ yen cɛbaw bɛ taa min proposer ani société yɛrɛ ka laɲini ye fɛn min ye souvent min bɛ se ka société yɛrɛ nafa parce que n'i y'a ye an bɛ tibi taba min na an bɛ sɛgɛn min na k'a fɔ ko an sous-développelen don jusqu'à présent alors que mɔgɔ wulila anw kɔfɛ ka tɛmɛ pilin palan c'est que o bɛ déficit dɔ de yira dɛ soit an ka modèle organisationnel an yɛrɛ organiselen don cogo min an ka société yɛrɛ sigilen don cogo min na soit ko dɔ b'o jɛ ou bien anw bɛ ka fɛɛrɛ minnu latigɛ olu ma dafa fɔlɔ dɔ b'a jɛ donc olu bɛɛ ye denkun ye min bɛ se ka kalata nafama bali parce que ne kuntilennaw ma se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa pour que ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que hali ne nana ne programme ɲuman ye ne ma dɛmɛ baara tɛ ɲa hali ni i ma na ne programme ɲuman ye n'i dɛmɛna mais ne programme man ɲi baara tɛ ɲa donc o gapu yɔrɔ in an bɛ se ka miiri o la halisa an bɛ se ka fila concilier cogo min na walasa programme ɲuman ani dɛmɛ bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na walasa kalata nafama bɛ se ka ka nafa bɔ cogo min na sinon ne kelen ni ne a fila ma taa ni ɲɔgɔn ye o gɛlɛya o bɛ baara bɛɛ nɔɔni. Une réaction, un avis, un commentaire. Réagissez sur la page Facebook de Studio Tamani et restez connectés avec nous. Studio Tamani sur les réseaux sociaux pour vous faire entendre. Ka segi kana kumaso kɔnɔna la yan nɔ da bɛ fɛn min kan sa o ye nagakɔrɔ kalataw ye yala mun de la min ye fasoden ale kan ka kalata nafama o kɛ ka nin kow bɛɛ lajɛlen walawala Adam Diko k'a fɔ ale ye AJCAD ale ye o jɔyɔrɔ faba ye kɛnɛ kan yan Abibatu Naɲuman Tarawele conseillère municipale do commune 3 kɔnɔna la kunbaba k'a fɔ ɲɛmaa don association démocratie 101 ale la Musa Sira Sisoko k'a fɔ ale ye cɛbɔ kɔrɔ ye min ye bulonbakɔrɔsigi kalata la politikitɔ min bɛ wele ko PACP k'a fɔ o mɔgɔ don ni waati la Musa Sira Sisoko yala gɛlɛya dɔw olu kɔni yirala nin waati kɔnɔna la yala fura jɔn bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na. Bon monsieur Sidibe i n'a fɔ Naɲuman y'a fɔ cogo min an bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ élection kɔnɔna la o sababu ye jɔnman ye fɔlɔ an b'a fɔ o sababu bɛ bɔ an politiciens fɔlɔ la an de y'a fɔlɔ gɛlɛya mɔgɔw ye dɔnniyakalaba dɔ bɛ yen n'a fɔra ma ko Bernard Katile a ye kuma dɔ fɔ nin waleya in cogo in kan politique kan a ko la classe politique n'est plus partisane gère désormais le pays comme un syndic d'immeuble ko n'alo politiciens tellement au comportement au jigo o de kɛra sababu ye citoyen yɛrɛ dalen tɛ politique la tuguni ni yɛrɛ taara kuma fɔ n'i taara politique kuma fɔ sigidaw la cɛ aw bɛɛ kelen aw bɛɛ kelen. Mais Mali kɔnɔ est-ce que politiciens bɛɛ tɛ kelen? Bon, c'est ça, parce qu'ils ont raison. Les citoyens ont raison. On va faut citoyens joldo parce que c'est vrai. 25 ans, 27 ans de démocratie. Anana démocratie nana sans mourandu. Sans mourandu. Exception be fɛn bɛɛ la parce que fili fana b'olu fɛ o yɔrɔ de la. N'a y'an bɛɛ gosi baarakɛla na est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ? A tɛ ɲɛnabɔ. N'a y'aw bolo lajigi fana est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ? N'a ko k'an bɛɛ ye kelen ye k'aw tɛ voter est-ce que jamana bɛ taa ɲɛ? A tɛ ɲɛnabɔ. Donc f'an ka n'o yɔrɔ jate minɛ Bernard Katile ye min fɔ c'est vrai politiciens bɛɛ parce que adamaden n y'o de fɔ n ka kuma la quoi an ka segin kɔfɛ danbe kunu mɔgɔ maliyɛn kunu nana. Musa i ka kuma latigɛ tɛ. Politiki tɔn jɔn bɛ Mali kɔnɔna la cɛbɔ walima musobɔ jɔn bɛ Mali kɔnɔna la kalata waati min ma taa ka taa donbolo kɛ maaw ye walima min ma fini bɔ. Sidibe e ma kɛ i ta la wa? Sidibe ne bɛ ne yɛrɛ ta misali la n bɛ se k'a fɔ n kumakan filɛ nin mɔgɔw ɲɛ bɛ n na Keɲeba cercle la n ye kumakan fɛn fɛn fɔ campagne kɔnɔ le langage de la vérité tiɲɛ parce que n ko
Domolo ko dun domolo ko man drôme kelen de ngo wari tɛ n bolo 2013 la n bɔra n tilala kalan na n ye droit kalan n tilala juste mais ngo n'hali n'a bɛ n bolo n ko n t'a di n b'o de fɔ mɔgɔw ye citoyen wayi ngo hali n'a bɛ n bolo n t'a se k'a di fɛnɛ n'a bɛ n bolo n t'a di tabarikala n t'a di pour que ka voter ɲɛ parce que ni n y'a di n'aw votera ɲɛ o kan kan ni sigira n tɛ fɛn kɛ i bɛ n ta hɔrɔnya de kama ni ma fɛn kɛ i bɛ na i bɛ hɔrɔnya kelen karisa i kumakan i m'a bato i ma kɛ hɔrɔnya dɛ mais ne ye wari minɛ ne la ka voter ne ça c'est donnant donnant i ka juru tɛ n ka juru t'i la jamana tɛ se ka min filɛ ye yala sariya tɛ jamana in kɔnɔna la sariya b'o la ko latɔ o suguya la bien sûr mun n'a dun tɛ latɔn a tɛ latɔn parce que minnu bɛ k'a kɛ olu yɛrɛ minnu bɛ sariya sanfɛ olu yɛrɛ de bɛ k'a kɛ ne y'a jateminɛ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw dɔn u bɛ min kɛ i b'a dɔn stratégie mun bolo billahi ne t'a dɔn 28 candidats 2013 là j'étais le plus jeune j'étais 6e sur les 28 candidats n kɛra maa wɔɔrɔnan de ye candidat 26 n ka moyen de campagne foyi tɛ n bolo le langage de la vérité mais mɔgɔ wɔɔrɔnan kɛra o de ye mais i b'a kalama ne yɛrɛ bolo n sigilen bɛ k'a fɔ non n bɛ taa hémicycle kɔnɔ la n bɛ taa assemblée kɔnɔ fura foyi t'a la mais résultat bɔlen ça a été une déception u kumana ɲɛ cogo min u m'a kɛ tan parce que surɔfɛn de taara ta k'a d'u ma Adam nin waati kɔnɔna la yala solution dɔw b'e bolo a fura dɔw bɛ yen nɔ nin gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka bɔ yen cogo min na Mali kɔnɔna la kalata nafama bɛ se ka kɛ cogoya min na wa effectivement fura bɛ yen nɔ an bɛ ka waleya dɔw sabati pour que mɔgɔw bɛ se ka kalata nafama kɛ cogo min na parce que bibi na il faut que an ka dɔn ko citoyen caman y'a fɔ citoyen tigɛlen don politiciens la citoyen bolo a kɛra karisa ye o a kɛra karisa ye o a bɛɛ kelen i n'a fɔ fulaw b'a fɔ cogo min fu gɔtɔ ni y'a fɛn fɛn nana u bɛɛ bɛna tɛmɛ ni sira kelen de fɛ donc yani n ka taa n ka kala di fu la n ka wari minɛ ou bien n ka t-shirt minɛ ou bien n ka fini minɛ ka taa voter u ye o comportement in il faut reconnaître que politiciens ne o encourager politiciens ne o daminɛ olu do encourager olu de bɛ continuer ka wari di mɔgɔw ma olu de bɛ continuer ka fini di mɔgɔw ma ka t-shirt di mɔgɔw ma n'a fɔra sisan ko politicien dɔ ka congrès bɛ yen i b'a sɔrɔ sotrɔmani de bɛ bila quartier ni quartier i b'i tɔgɔ sɛbɛn 400 bɛ d'i ma ou bien 600 bɛ d'i ma i bɛ t-shirt don i bɛ t'i sigi i bɛ taa tigɛrɛ fɔ e t'a dɔn yɛrɛ a tigi bɛ ka min fɔ e kɔni ka baara ye dɔrɔn ka tigɛrɛ fɔ n'i tilala k'i ka 600 minɛ ka taa so fura jɔn b'o la anw min ye ka min kɛ sisan nɔ o de ye anw de bɛna candidat k'u ka projet de société ta k'a kalan k'a analyser k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ni karisa ko n'a sigira a bɛ nin ni nin de kɛ ni karisa ko n'a sigira a bɛ nin ni nin de kɛ nka aw ye jɔn ye aw fana tɛ politique kɛlaw ye an tɛ politique tɔ ye anw bɛ société civile de la mais anw bɛ mɔgɔw dɛmɛ de pour que u ka se ka vote utile kɛ u kana taa vote par cœur kɛ donc u bɛna vote min kɛ u k'a dɔn k'a fɔ n'i ko i bɛ voter karisa de a dɔn k'a fɔ karisa ko n'a sigira k'a bɛ nin ni nin de kɛ n'i ko i bɛ voter karisa la a dɔn k'a fɔ ko ni karisa sigira a bɛ nin ni nin de kɛ o kɔfɛ fɛnɛ an bɛna campagne kɛ sensibilisation ka taa dugu ni dugu quartier ni quartier k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka bɔ ka voter i n'a fɔ n balimamuso y'a fɔ cogo min na n'i dalen tɛ mɔgɔ si la i bɛ se k'i ka vote blanc kɛ mais i ka kuma latigɛ tɛ i ko aw ye société civile ye yala mɔgɔ wɛrɛ jɔyɔrɔ t'a la misali la gouvernement ka kan ka mun kɛ politique tɔnw ka kan ka mun kɛ min ye fasoden yɛrɛ ye ale jɔyɔrɔ ye mun ye walasa nin ko fura bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don nin ko in na mais malheureusement an tɛ se ka compter kosɛbɛ gouvernement kan ou bien parti politique kan parce que bibi na il faut reconnaître que parti politique o politique n'a bɛna action min entreprendre a b'a entreprendre pour que ale de ka élu a t'a entreprendre pour que citoyen ka se ka faamuyali sɔrɔ ale ka objectif ye de ale ka élu an ka maakɔrɔw b'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ i tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais i b'i yɛrɛ de fɛ o de bɛ yen fɔlɔ ni citoyen ni politicien ko k'u b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka vote utile kɛ est-ce que IRD bɛ se ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bon an ka projet de société ye nin ye RPM ka projet de société ye nin ye FAR ka projet de société ye nin ye u t'o fɔ olu ta u b'o yɛrɛ de ta fɔ u b'u yɛrɛ de ta promotion kɛ et c'est bien normal et c'est bien légitime mais nous an mun ye société civile an de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka population sensibiliser min ye élection enjeu minnu b'a la an ka se k'a faamu k'a fɔ n'an ye kala ta mɔgɔ min ye an bɛ k'an ka avenir de confier a tigi la donc n'an ye kala ta ye so a ye fɛn minnu fɔ k'a b'olu kɛ n'an m'olu kɛ an bɛ se ka segin ka na ka n'a interpeller politicien tɛ bɔ politicien na k'i bɛ majorité la ou bien i bɛ opposition na ou bien i bɛ fɛn fɛn na nin bɛɛ de nin kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen bi o kelen kelen bɛɛ bɛ se ka kɛ président o kelen kelen bɛɛ bɛ se ka kɛ député donc il faut que citoyens k'u impliquer la dɔw wɛrɛ fɛnɛ bɛ o de an citoyens y'a décider k'an da bɔ jamana jɔliko la
an bolo ko o ye politiciens ka baara de bibi na mɔgɔ caman kɔnɔ pour que e ka se k'i da don jamanajɔ la fo n'a sɔrɔ e bɛ parti politique dɔ la alors que o tɛ bɛɛ de kan k'i jɔyɔrɔ fa jamanajɔ la i bɛ quartier kɔnɔ i ka quartier nɔgɔlen don e kan ka wuli k'i jɔyɔrɔ fa o yɔrɔ la e kan ka se ka taa maire ka yɔrɔ la k'a fɔ aw ka quartier nɔgɔlen don ɲaman bɛ yen ɲaman tɛ cɛ yala maire kan ka mun de kɛ polisi minnu b'i ka quartier kɔnɔ e kan k'a dɔn k'a fɔ e bɛ se ka nin polisi ninnu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na cogo di mais il faut que population k'o de faamu k'a yira population na k'a fɔ an jɔyɔrɔba bɛ jamanajɔ la an kana an bolo bɔ a la k'an bolo fila croiser k'a to dɔw bolo an kɔni voter'u ye an nimisara nimisa ko tɛ n'i votera mɔgɔ ye a tigi bɛ kɛ e de représenter u bɛ baara kɛ la anw de n'u bɛ ka baara min kɛ n'a tɛ ka taa population diyaɲɛ sira fɛ n'a tɛ ka taa population ka intérêt sira fɛ population kan ka se ka wuli k'u interpeller mais malheureusement ni population voter'u ye parce que wari dir'u ma parce que fini dir'u ma samara dir'u ma u tɛ se ka foyi fɔ donc bi na surtout ɲina élection maliyɛnw kan k'a dɔn k'a fɔ politicien ko dɔnɔ tɛ an bɛɛ de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que c'est l'avenir du Mali qui est en jeu donc an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que mɔgɔ min bɛna sigi a tigi k'a dɔn k'a fɔ i nana contexte min kɔnɔna na maliyɛnw tɛna sɔn tuguni n'i ko i bɛ min kɛ n'i m'a kɛ u b'i interpeller ou bien n'i nana k'a fɔ i bɛna fɛn entreprendre min tɛ taa services sociaux de base sira fɛ maliyɛnw bɛ se ka na ka n'i interpeller. Kumaba yala bɛɛ jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko ninnu fura o sɔrɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne b'a fɛ da ka don wariko in de la ka da ka wari filɛ nin ye min ye donbolow ye an b'a fɔ min ma cadeau o kɔni a b'u ye kalata wagati dɔrɔn de n'o tɛ n'o kɔni bɔra la cadeau dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais an b'a ye ka caya kalata wagati yala o jɔyɔrɔ ye mun ye kalata nafama hukumu kɔnɔ. Bon a jɔyɔrɔ ka bon bi kalata nafama hukumu kɔnɔna na mais an ka laɲini ye a jɔyɔrɔ ka dɔgɔya de madame le maire da sera a ma kalata sɛbɛn min n'u y'a approuvé 2016 la a tila u bɛ ka bayɛlɛma dɔ don a la o article 73 bi wolonwula ni sabanan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a fɔ ko ni campagne bɛ kɛ sisan ko c'est formellement interdit t-shirt wo barama wo article 73 du nouveau code électoral mais avec à réviser donc je pense que quoi avec ben bon mais on a seni josé ma donc a interdit l'endo mais on be mi fo comme on a interdit l'endo mi ba di mi ba mine a be interdit qu'elle a flashy donc mali réalité fana est mini au fana ye nan songo ko ka gelempi mami te wa kelen soro abulo kono tle kono o de ka cha ni mambe wa kelen soro ba sa irana na ban mondial ka sɛgɛsɛgɛli ya irana toujours 2015 kɔnɔna ko ni mali yɛrɛ du bɛɛ lajɛ ko min bɛ 40% dɔn kɛmɛ sara la 40 dɔrɔn de bɛ 200 000 sɔrɔ san bɛɛ kɔnɔ wa 40 donc kɛmɛ sara la 60 o tɛ wa 40 mara 200 000 francs mɛna san bɛɛ kɔnɔ e mana taa wa 1 wa 2 parce que an ye vote laban yɛrɛ élection communale minnu dɔ kɛ a taga fɔ wa 1 ni 200 la 6 000 francs o bɛɛ bɛ di n'o bɛ di mun na i t'a minɛ i b'a minɛ dɛ surtout ni mɔgɔ tɛ i b'i kɔfilɛ k'i ɲɛfilɛ i b'a minɛ bon nin loi in ma appliquer o la mais je crois que min bɛ nalen sa a bɛna appliquer o de la i b'a minɛ kɛ mais i k'a dɔn n'i y'a minɛ gundo so kɔnɔ maa si tɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se ni maa ma ye wa ko kuma f'i ye ka t-shirt ko kuma f'i ye ka barama ko kuma f'i ye k'an ka dɔn ko tɛ ladiri ye a minɛ k'i mago ɲɛna gundo so kɔnɔ i ka voter cogoya min man di diya ye n'i bɔra a bɛ se ka taa fɔ jɔnni ye ale da tɛ se ka taa fɔ n ye n ka wari d'a ma a y'a minɛ barisa aw fila bɛɛ de b'a kaso kɛ donc vraiment a jɔyɔrɔba b'a la mais min fana man di ne ye aw ye an bɛ min fɔ ye politiki mɔgɔ Sidibe a ma cun ka bɔ duguma dɛ politiki mɔgɔw ye anw yɛrɛ de ye politiki mɔgɔ tɛ se ka kɔnɔ cogoya si la ni jamanaden fanba tile ok kuba ni waati la an ka foli bi ye an ka foli bɛ Adam Diko ye foli bɛ Abibatu Naɲuma Traore ye an ka foli bɛ Musa Sira Sisoko ye ninnu tun ye kɛnɛ ale ɲɛnamayaba ye baro tun bɛ fɛn min kan sa o ye nagakɔrɔ kalata yala mun de kama fasoden kan ka kalata nafama ale kɛ kurun ale bɛ ɲini kana se shala ni waati na aw bɛ se ka ni jɛmukan sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la ni aw yɛlɛla yen nɔ w7studiotamani.org ni ɲininkali yɛrɛ bɛ aw fɛ fɛnɛ an ka ɲininkali baranin bɛ yen nɔ 75 84 11 11 walima 75 84 12 ani 12 nin sigi ka fɔ yen labɛn ka fɔ ale kɛra Isa Fakaba Sisoko fɛ ka fɔ fiɲɛw turukala ka fɔ ale bɛ nun jire bolo
bolo ni waati kɔnɔna la sa k'a fɔ min ye Gayi Kante k'a fɔ ale bɛ Jabaranin na Aliyu Sidibe ka kuma ɲɛnamaya Muhamadu Ture k'a fɔ ka kow kalanso ɲɔgɔn na an b'a yira u la k'a fɔ nin kɛra ani programme d'engagement civique min bɛ USAID ale ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la aw k'an bɛn. Le grand dialogue. Le grand dialogue de l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio.